An bɛ y'a fo aw ka danaya dalila an ka Yelivision bi ye alamisa ye septembre kalo tile fɔlɔ san 2022 ni ye an ka don kibaru waati selen don kibaru kɔnɔna la an ka bakurubaw n'an bɛna olu la d'a ma ka sɔrɔ ka don n'olu ye walawalali kɔnɔna la bakuruba la an bɛna ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na Senegal jamana ɲɛma ale ye a laɲini ka kɛ Faransi soronnadonnibaga ye Mali yɛrɛ kɔni kɔrɔ an bɛ waati min na Mali ɲɛmaaw kɔni olu ma sɔn ma an bɛna an da don o la o fana tɛmɛlen ka bɛn ni baara ye n'o ye teriya balimaya ani kɔrɔlen ko k'o sinsin Mali ale ni Algérie jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka minisiri min bɛ n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma o kan ka na taamala Mali kɔnɔ min yɛrɛ bɛ daminɛ bi n'o ye septembre kalo tile fɔlɔ ye ka fara o kan kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ anw fɛ yan n'o ye diɲɛ kɛlɛkɛcɛw ye polisi muso min b'o la ayiwa ale kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ ni o ye lajali fɛn ye san o san baara min n'a bɛ kɛ ka se ka polisi muso k'o dɔ lajɛ k'o la nisɔndiya o kɔni ɲinɛta bɛnna ale ma an bɛna an da don olu fana la ka fara o kan an bɛ taa Mali kɔ kan farafinna fɔ farajɛla o kibaruyaw ka se ka walawalali ko olu la. N'a fɔ an ka walawalali kɔnɔna la i n'a fɔ min an kun y'a fɔ cogoya min na bakurubaw la Mali kɔni ye a fɔ bi ale kɔni ma sɔn n'o ye Senegal président ye ale yɛrɛ kɔni ko ale bɛna soronnadonni la mun ye Faransi tɔgɔ la hakilila jiginna Faransi ni Mali yɛrɛ kɔni cɛla a gɛrɛntɛra kojugu fo ka taa kɛ sababu ye Mali yɛrɛ kɔni ye damakasi sɛbɛn don diɲɛ kɛlɛya tɔnba ale kɔrɔ min bɛ ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ ma o bɛ mun ko fɔ bari ka d'a kan waati tɛmɛlenw na a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni jamana kan min ye Faransi olu kɔni y'anw ka sanfɛ siraw sɔsɔ n'u ka pankuru ye ka taa kunnafoni k'olu tɔmɔ ka se ka olu di banbaciw ma o kunnafoni min dira banbaciw ma o kɛra wulikajɔ de ye olu fɛ mun labanna ka se ka dankari kɛ anw ka finitigi 42 ɲɔgɔnna si la n'o kɛra Tesiti yɛrɛ mara la o kɛlen kɔfɛ Mali ɲɛmaaw olu kɔni ye damakasi sɛbɛn don ayiwa ka tila k'a yira k'a fɔ ko ayiwa min ye prévu ye fɔcogo wɛrɛ la an b'a fɔ min ye seereya ye a caman kɔni b'o olu bolo ayiwa mun bɛ se ka don Faransi yɛrɛ juguya la o min kɔni kɛra Senegal président ale yɛrɛ kɔni y'a laɲini ko ale bɛna kɛ Faransi soronnadonnibaga ye Mali ɲɛmɔgɔw fan fɛ ayiwa Mali ɲɛmɔgɔw fana y'a yira k'a fɔ baara min ni a laɲini b'a kɔnɔ olu kɔni ma jɛn n'a ye bi olu ma jɛn n'a ye sini halisa ka to farafinna walima Mali kibaruya yɛrɛ kɔni na an bɛna ye an ye min fɔ teriya ka se ka o sinsin Mali ale ni Algérie jamana cɛ lafaamuyali la Mali ni Algérie jamana kɔni ye sigiɲɔgɔn jamana ye an bɛna fɔ u ka minisiri min bɛ n'ale fana ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ tɔgɔ Ramatan Lamara ale kan ka na taamala Mali kɔnɔ n'o taama min yɛrɛ bɛ daminɛ bi septembre kalo tile fɔlɔ ka taa bila septembre kalo tile saba taama don nka an bɛ ladɔnnali kɛ k'a fɔ wele de bilala ma Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdoulaye Diop n'o ye Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ olu ko ɲɛnabɔli yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ min ye monsieur Lamara ale kɔni bɛna tile saba taama min na a bɛ bila jɛkulu dɔ ɲɛ jɛkulu min n'u bɛnalen baara dɔ kɛ n'a bɛ fɔ min ma 18e session du comité bilatéral stratégique n'o ye ka fɛɛrɛ tigɛ jamana fila ninnu kɔnɔ ɲɛta ninnu olu bɛ se ka sabati cogoya min na o fana tɛmɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ a bɛnale teriya taama la fo ka taa se tɛgɛdi ɲɔgɔn ma baara ɲɔgɔnya taama la jamana fila ninnu olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛlen kɔfɛ baaraba min fana b'a bolo n'a bɛ fɔ o ma ko 6e session du haut niveau o laɲini ye jumɛn ye yaasa sɛbɛn min n'a tɛgɛnɔ bilala Algérie yɛrɛ n'a bɛ fɔ o yɛrɛ ma ko accord pour la paix ayiwa o ɲɛmɔgɔya kɔni bɛ Algérie jamana de bolo a bɛna ka na o 6e session o fana bɛ yan nɔ Bamako donc a kan ka na ka na o baara ninnu k'olu fana ɲɛminɛ ni baaraba fila kɔni olu tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye Algérie minisiri Lamara ale ni Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni fana bɛna ɲɔgɔn ye u bɛna sigi ka baro kɛ baro ye a bɛ kɛ jamana fila ninnu olu ka nafasɔrɔ siraw olu bɛɛ lajɛlen kan o tɛmɛlen i n'a fɔ min an y'a fɔ cogoya min na diɲɛ kɛlɛya tɔnba olu ka kɛlɛcɛ min bɛ anw fɛ yan nɔ n'o o ye MINUSMA ye k'a yira k'a fɔ san o san olu kɔni bɛ lajali fɛn di muso dɔw ma muso minnu n'o olu bɛ polisiya la ayiwa diɲɛ kɛlɛya tɔnba olu yɛrɛ ka baara hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la muso min don ale l'adjudant chef ye Alizeta Kabore Kinda ni Burkina ka don nka bi an bɛ waati min na a bɛ baara la Mali yɛrɛ de kɔnɔ n'o o ye diɲɛ kɛlɛya tɔnba olu ka kɛlɛcɛ min bɛ yan yaasa basigi bɛ se ka nati Mali la a bɛ baara la o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye baara la o kɔnɔna la ka bɛn ni san 2022 yɛrɛ bɛɛ ladɔnnali kɛ tuguni k'a fɔ muso min kɔfɔlen filɛ a ka baara kun ye mun ye yaasa ka se ka kolodonni kɛ ayiwa mun ni Mali ɲɛmaaw olu n'u ka jamanadenw ka se ka kolodonni kɛ yaasa kumaɲɔgɔnya ayiwa danaya min n'o o laɲini bɛ o ka se ka don Malidenw ale n'u ka fanga yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana kɔrɔya fanfɛla la ayiwa a bɛ baara kɛ baara min n'o o bɛ tali kɛ bingali wale min n'o bɛ dɔ sɔrɔ ka bɛn n'i ka maaya yɛrɛ kɛcogo
tɔgɔ ye bingali min n'an ko k'an b'a ɲɛfɔ a bɛ se ka kɛ muso ye bari ka d'a kan k'i ye muso ye walima yɔrɔ la bingali bɛ se ka dɔ sɔrɔ bari ko o ye cɛ ye ale kɔni ka wulikajɔ kɔni bɛnnen b'u ma yaasa o bingali wale ninnu olu bɛ se ka dabila cogoya min na an y'a fɔ ni jɔnjɔn min kɔni a bɛ di kabini san 2011 ni kɔni laɲini taara n'o ye diɲɛ keleya tɔnba yɛrɛ fɛ san o san ka se ka muso dɔ lajɛ a ka baara kama ka se ka fɛn d'a ma fɛn min bɛ a yɛrɛ la nisɔndiya an y'a fɔ a ka baara kun ye jumɛn mali finitigi minnu yɛrɛ fɛnɛ n'o olu bɛ kɔrɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la menaka ka se ka dɛmɛ don olu ma u ka baara kɔnɔna la yaasa bingali wale min n'o olu bɛ nin nɔ ni mali finitigiw yɛrɛ bɛ k'o kɛlɛ an y'a fɔ bin bɛ kɛ dɔw kan ko bari muso don bin yɛrɛ bɛ kɛ dɔw kan ka d'a ka cɛ don an y'a ye tacoyi o bɛ ka kɛ dɔw la ka taa walekow la wale min n'o tɛ bɛn bari ka d'a kan ko musow don ayiwa ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen b'o ma a bɛ ka mali finitigiw k'olu fɛnɛ dɛmɛ o la bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnw ka se ka olu fɛnɛ lakɔlɔsi cogoya min na a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na ni muso kɔfɔlen a ka baara de kɛra sababu ye bingali ye muso caman minnu sɔrɔ kɔrɔn fɛ olu sera ka na u ka bingali wale kɔni ɲɛfɔ ayiwa ni kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ yaasa olu bɛ se ka kɛnɛya fura ninnu sɔrɔ cogoya min na min ye degun min b'i kan ka se ka o latɛmɛ a kɛra sababu fana ye muso kofɔlen denmisɛn minnu n'o olu yɛrɛ kɔni ka ekɔli lataga ka se ka o fanga bonya kojugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la musomaninw ayiwa i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛlenw na musomaninw ka kalanko o fanga kun ma bon nka a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ kɛra sababu ye n'o ye menaka yɛrɛ mara la ka se ka ekɔli ka matarafa ayiwa den musomaninw fɛ ani ka furu joona min n'a a bɛ kɛ den musomaninw na ka se ka dan kɛ o furu joona yɛrɛ fɛnɛ la ladɔnnali la tɔnba min n'o ye diɲɛ keleya tɔnba ye i y'a jateminɛ an bɛ waati min na u bɛ jamana fɔ a bɛ jɔ opération 10 ɲɔgɔnna si la nka muso min b'a kɔnɔ o bɛ t'i jɔ muso 10 ɲɔgɔnna si la o b'a jira k'a fɔ 100 o 100 musow ye 19 de ni diɲɛ keleya tɔnba in olu kɔnɔ nin waati in na halisa an bɛ to farafina kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye irisi jamana ni sirafiriki jamana yɛrɛ kɔni cɛ olu ka minisiri fila min bɛɛ bɛ yen n'u ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko n'o ɲɛnabɔli ma ayiwa irisilata ale ye Sergei Lavrov ye n'o ye sirafiriki ta ye muso ye ale yɛrɛ tɔgɔ n'ale di Pandor u kɔni jamana ni ɲɛmaa fila ninnu u kɔni kumara ko caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya min bɛ bi nanzara jamana kan n'o ye irisi ni Ukraine yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ ye ayiwa irisi n'olu ka minisiri min Sergei Lavrov a kɔni ye foli ni waleɲuman dɔn k'o ta k'o ɲɛsin n'o ye farafina kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirafiriki jamana yɛrɛ ma bari ka d'a kan nanzaraw olu bɛ wulikajɔ kɛlɛ min na ayiwa n'o o kɛra sababu yɛrɛ ɲangata jalaki o taara ka bin irisi la jamana kan laɲini kun ye ka se ka farafina ɲɛ don o baara ninnu na farafina kɔni a ye jɔli min kɛ kɛrɛfɛ ka lajɛli kɛ u ko o wale kɔni o jar'olu ye olu bɛ farafina fo ayiwa ka se ka farafina waleɲuman dɔn a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen fila ninnu u y'a yira k'a fɔ ko u jamana fila ninnu a laɲini u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ɲɛta ninnu kuma ɲɔgɔnya k'o don olu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa baara min n'o olu bɛ sɔrɔ sira kan jago sira fo ka taa se sira wɛrɛ ma olu bɛ se ka sabati cogoya min na a y'a jira k'a fɔ jɛkulu bɛ nin nɔ min dɔ ye BRICS ye BRICS n'a yɛrɛ b'o dɔn o ye Brésil Russie Inde Chine ale ni Sud-Afrique jamana fila ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ hakilina mun b'u la u ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka olu daɲɛnɛmaya cogoya min na jɛkulu o jɛkulu bɛ yen ni jamana ninnu fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ n'o dɔ ye G20 fo ka taa se diɲɛ keleya tɔnba yɛrɛ ma o ye ONU ye ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ a kɔni y'a laɲini n'o ye irisi olu ka minisiri ye yaasa u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan k'u hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ kelen ye ka kan kelen fɔ fɛnɛ tɛmɛlen Chinois jamana an bɛ waati min na olu ye pankuru 37 fo ka taa se baton 8 olu kɔni y'o o le lawuli joona ka taa n'o ye jamana min b'u kɛrɛfɛ ko Taiwan yaasa Chinois Amérique jamana olu bɛ ka dakɔrɔbɔli min ta k'olu sɛgɛrɛ dan bɛ se ka kari o la cogoya min na an y'a fɔ Chinois jamana kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa an bɛ waati min na ko olu ka kɛlɛcɛw kɔni labɛnnen don ka bɛn kɛlɛtigɛ min ni lamɛrikɛn jamana bɛ ka ta k'olu sɛgɛrɛ ka se ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ k'o kɛlɛtigɛ ninnu k'olu bali ni kuma kɔni lasera u ka kuma lasela fɛ n'o ye finitigiw ka kuma lasela yɛrɛ ayiwa o waati kelen na i bɛna ye k'a fɔ lamɛrikɛn jamana olu ka baton fila o yɛrɛ kɔni ye n'o ye Thailand danga ka se ka o tɛmɛ ayiwa Chinois jamana maaw olu y'a jira k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni ye dakɔrɔbɔli a ɲɔgɔnnasi caman de ye ko ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma a bɛ laseli fɛnɛ kɛ mun ye lamɛrikɛn jamana la ayiwa ka maaba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Nancy Pelosi ale yɛrɛ kɔni ye taama min kɛ u tɛ kalo tile 2 la ni ka na Taiwan jamana kan ayiwa Chinois jamana kɔni
kɔni maaw y'a ye ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye nin ye dakɔrɔbɔli de ye ka ɲɛsin olu ka jamana yɛrɛ kɔni ma k'a tɛna se ka foyi kɛ ni ka se ka gɛlɛya kɔni k'a tɔ don jamana fila ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ laɲini min n'o bɛ américain jamana la bi o ye k'a yira diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na ko olu de bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sanfɛ ayiwa o sababu de la kɛlɛjugu ani bɛnbaliya jugu olu de bi k'olu wuli diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na n'i y'a ye avril kalo camancɛ o tɛmɛlen n'o o ye chinois jamanaw olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔw kɛ u ka kɔgɔjiw sanfɛ baara min n'u bɛ sa la u ka finitigiw ka se ka olu kɛ k'olu yira l'américain jamana la u k'a ye alisa an bɛ to ayiwa Europe jamana yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Irisi ale ni Faransi yɛrɛ kɔni cɛla min ye gazi ko ye an b'a dɔn k'a fɔ a ko gɛlɛya bɛ yen bi ayiwa Irisi jamana maaw olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni ka gazi ko o y'o olu ta de ye ayiwa olu ka gazi o y'olu ka sariya de min ye gazi baarayɔrɔ min b'u fɛ n'a bɛ f'o ma ko Gazprom ale kɔni ye ladɔnyali kɛ gazi baarayɔrɔ min fana bɛ Faransi n'o ye NG ye ka se k'a yir'u la k'a fɔ ko u kɔni tɛna u sɔn gazi kɔni na bilen o yɔrɔ kelen min n'o ye NG ale fana laseli kɛ ka bɛn ni utikalo tile 30 ye o kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ ko Gazprom kɔni maaw ye u ka gazi dita ka se ka a dɔgɔya kɔni olu ma kabini nin don kofɔlen in na ayiwa a y'a yira k'a fɔ bari ka d'a kan waleya min bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bi fo ka taa se baarakɛyɔrɔ ninnu ma a kɔni a cɛman in o de kɛra sababu ye u kɛlen bɛ ka u ka gazi yɛrɛ kɔni tigɛ olu la min ye yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ko Gazprom a ɲɛma ni ale tɔgɔ Alexei Miller ale kɔni ye a yira k'a fɔ kabini juillet kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛnen la ko min ye Gazprom ye ko u bɛna k'a fɔ u ka gazi yɛrɛ kɔni dita ka se ka a dɔgɔya ayiwa Europe jamana tɔ ninnu kɔni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma bari ka d'a kan ko o jamana ninnu de farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka ɲangili ta ka se ka olu ka jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a y'a yira k'a fɔ olu ka gazi ko o y'olu ka sariya de ayiwa olu kɔni tɛna don tolon foyi la tolon min n'o olu yɛrɛ ma a sariya sigi ni ne fana bɛna dan sigi anw ka bi kunnafoniw na minnu n'o olu sɔrɔla ka ɲɛmaaso fɛ ka lase aw ma an b'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye a ko olu jidi halisa min ye an ka YouTube ye n'i y'a gosi Yeli Vision i ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fana tɛmɛlen kɔfɛ ka taa Facebook sanfɛ k'a gosi tuguni Yeli Vision i ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ